baroda an b'ale kurakuraya n ka mɔgɔw lasi i dansɔgɔ denbaya don kɔni baasi tɛ tabarikala kawo lasi ne kamara jɛnɛtigi lasi n bɛ fɛ k'a dɔn i yɛrɛ ye jɔn ye bisimila. Arama Kante n'i ye ɲininka o la n bɛ dɔɔnin f'i ye a bɛɛ tɛ se k'a fɔ ne de wele ko jɛnɛtigi lasi mais ne ye lasi kamara de sibika de ne ye mais an kɔni sigiyɔrɔ bɛnna Bamakɔ ma Bagadaji mais n bɛ yɔrɔ min na actuellement o ye Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu ye mais bɛɛ ye n dɔn jɛnɛko la Dawudabugu de n ye ɲininka n bɔyɔrɔ la n y'o f'i ye ne ye Mandenka de Sibi Kamara. I dansɔgɔ Sibi Kamara Tabu Kamara o bɛɛ tɛ kelen ye bi Ŋɔnɔfana Kamara bɛɛ ye kelen ye an ye Sibi Kamara yɛrɛ yɛrɛ de n fa Kamara n ba Kamara Kaja Kamara Musa Kamara tabarikala i dansɔgɔ karamɔgɔ lasi n bɛ fɛ k'a dɔn kumana surunya kumana ni maa min ko jinɛtigi jinɛtigi yɛrɛ ye jɔn ye de bon jinɛtigi tɛ dɔwɛrɛ Arama Kante jinɛtigi yɛrɛ yɛrɛ ye jinɛtigi yɛrɛ n'i y'a mɛn jinɛtigi yɛrɛ a bɛ kuma dɔnni kan a bɛ kuma mɔnnikɛlaw kan a bɛ kuma jagokɛlaw kan donc nin bɛɛ de ye fa kelen ba kelen dɔnni sira fɛ. karamɔgɔ Lasinɛ Kamara hali bi ni a bɛ baro la o b'a yɛrɛ k'a fɔ baro tɔ bɛ sen na dɛ ni maa min tɛ jinɛtigi dɔn i bɔra k'a ko fɔ nka jinɛtigi jɔyɔrɔ dɔ ye jumɛn ye maanifinya dilanli sira kan i bisimila. bon jinɛtigi n'i y'a fɔ jinɛtigi dɔnni de don n'i y'a mɛn jinɛtigi a bɛ dɔnni de fɔ dɔnni mun don k'i yɛrɛ bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ ka jamana bɔ o de ye dɔnni yɛrɛ ye o de ye jinɛtigi ye n'i ye ɲininka jinɛtigi ye mun ye o yɔrɔ ye. nka karamɔgɔ Lasinɛ Kamara ni maa bɛ fɛ ka kɛ jinɛtigi ye i n'a fɔ i y'a kanu an b'a dɔn soma kalandenw u bɛ sɔnni de kalan mori kalandenw u bɛ sɛbɛnni de kalan maa min bɛ fɛ ka kɛ jinɛtigi ye o bɛ kalan cogo di. Arama n'i ye ɲininka o la mɔgɔ bɛ se k'a dɔn f'i yɛrɛ t'a la n bɛ se ka fɛn fɔ jama t'a la parce que jinɛtigi n'i y'a ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ bɛɛ ye jinɛtigi parce que hali mori n'i donna kaliwa la jinɛw de bɛ dɛmɛ s'i ma i bɛ ala tɔgɔ wele parce que jinɛw yɛrɛ bɛ ala ka masaya de kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ k'o fara dɔnnikɛla wɛrɛ fɛn fɛn kan a fɛn fɛn mana dalu sɔrɔ ka baara kɛ a bɛ baara ni jinɛ de ye jinɛ tɛ laada ye k'a fɔ i bɛ mɔgɔ kalan mun na juste ne kɔni t'o dɔn a la ne ta ye ala di ye jinɛw bɛ fɛn yira n na mun kan ka kɛ n'u ye yamaruya ka fɛn min yira n na n fana b'o de lase mɔgɔ ma k'o baara kɛ. nka karamɔgɔ Lasi hali bi i ko n ye o yira i la cogo min n b'i fɛ fana k'a dɔn an ka jamana kunu ani a bilama jamana dɔnnibaw an k'u ta dɛ yala i ye mun kɔlɔsi jamana dɔnni kunu na ka se a bi ma n'o ye e yɛrɛ diya i ye mun dɔn dɔnnibaw fana taabolo la ka bɔ jamana yɛrɛ kunu ka se a bi ma n'o kelen bɛ k'i siran. bon Arama n'i ye ɲininka o yɔrɔ la an bɛ mun mɛn depuis lawale Mali ye dɔnnikɛbaga jamana de dɔnni kɔni n'i b'a ɲini hali ni Mali ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ ye fɔlɔ kɔnɔ a bɛ ye filanan kɔnɔ o la dɔnni de b'an fɛ yan ka kɔrɔ danbe de b'an fɛ yan ka kɔrɔ bonya de b'an fɛ yan ka kɔrɔ mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a dɔnni minɛlen tɛ fanga la dɔnni cayala mais dɔnni minɛlen tɛ fanga la parce que an dɔnni don ni dɔnni de ye o yɔrɔ kelen bɛ ka ne yɛrɛ kunna siri dɔnni kɔnɔ bi. n karamɔgɔ Lasi an bɛ fɛ ka baro bawo maaw ka baro juru banna dɛ a fɔ ko jinɛtigi Lasi ni o ɲininkali datora an na maaw bɛ jigin an na dɛ n karamɔgɔ n bɛ fɛ k'a dɔn an ka jamana yɛrɛ bɛ bolo dɔ kan bi an ko an ka bɛn bɛn yɛrɛ ye mun ye de. bon n'i ye bɛn fɔ a bɛ na ni keleya de ye ɲɛmaaw bɛ bɛn aw kɛra kelen ye de mais bɛn kɔnɔna na tɔn sigilen don fan bɛɛ nin ye mɔgɔw ka groupe ye nin ye nin ka groupe ye nin ye nin dɔnnikɛla groupe ye o de bɛn ye
o de bɛn nga lasi an ka jateminɛ dɔ kɛ kunu i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔni kɛn bɛ misali i n'a fɔ i yɛrɛ y'i da s'a ma cogo min k'a fɔ a ma ɲɛnabɔ maa o maa ka so bɛɛ kunfɔ yɔrɔ ani bɛɛ jigiya o ye anw ka Mali yɛrɛ de ye nka jinɛtigiw b'an bolo somaw b'an bolo mɔriw bi yan bɛɛ lajɛlen bi yan yan bɛɛ gɛlɛyalen don n karamɔgɔ i bɛ nin jaabi cogo di kɔni k'i ye kuma min fɔ nin ye sisan nin yɛrɛ kɛlen bɛ ka ne lase yɛrɛ dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que ka d'a kan a mana gɛlɛya yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw b'u ɲɛsin Mali de ma n'a gɛlɛyara Faransi u bɛ dɔnnikɛla ɲini Mali de la n'a gɛlɛyara Amérique u bɛ dɔnnikɛla ɲini Mali la n'a gɛlɛyara Angleterre u b'a ɲini Mali la n'a gɛlɛyara Côte d'Ivoire u b'a ɲini Mali la n'a gɛlɛyara Sénégal u b'a ɲini Mali la diɲɛ fantan na nin bɛɛ ko Mali ye dɔnnikɛbaga jamana ye mais Mali ka ko bɛ yen bi ko dɔnnikɛlaw jɔyɔrɔ ma bonya kɔnɔ a yɔrɔ ye n yɛrɛ tɔɔrɔ mais comme aw yɛrɛ bɛ zana fɔ cogoya min na ko gaba fara ka bon badeni d'a ma o kɛlen bɛ ka bɛɛ sigi ka bɛɛ suma tant que an ka wuli o kɔni ne ka hakilina ye ngaba fura ka bon badeni d'a ma nin tɛ kuma kura ye dɛ kuma kɔrɔ don nka ngaba fura ye jumɛn ye badeni ye jumɛn ye karamɔgɔ lase i da sɔgɔ bon gaba fura ye mun ye badeni min ye bɛɛ b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi dɔnnikɛla caman de bɛ yen bi n'i y'a jɔ kɛnɛ kan bi a bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ se k'an ka kɛlɛ mankan in ban k'a la deli kɛ k'a jisuma k'a la k'a kɛlɛ ban kuma tɛ bɔ a la mais ale yɛrɛ bɛ tila ka jɔ a yɛrɛ la parce que a tɛna ye faamaw ɲɛkɔrɔ parce que ni mun b'a fɛ sisan hali ka saga saraka ka mankan ban ou bien ka misi saraka ka mankan ban ka ba saraka ka mankan ban ka ne y'a sɔrɔ sɛsɔngɔ t'a kɔ a bɛ a décourager n'a y'a kɛ fana a da y'a ŋaniya ye ka seli Ala ye ni mun bɛ mun fana kɛ ka ladala sɔnina k'o kɛ walasa mankan ka ban parce que ni mankan ma ban e yɛrɛ bɛ mankan kɔnɔ yɔrɔ kɔnɔ ban de da ka di la n'a banbali ye donc o de y'a to o se mun tɛ olu ye o de ye dɔnnikɛlaw kɛ badeni ye parce que se t'u ye ka jamana in dɛmɛ se b'u ye dalu la mais se t'u ye moyen na o de kɛlen bɛ ka bɛɛ kunna siri nga ni an bɛ jinɛtigi lasi ɲininka bi k'a fɔ lasi bɛ welewelema da kan kɛ ka se jamana dɔnnibaw jamana marabaw ani jamana sigibaw ni welewelema da kan b'i yɛrɛ bolo yaasa jamanadenw ka bɛn an ka kan kelen fɔ o min y'an bɛɛ hamina ye i k'a welewelema da kan dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye bon ne kɔni bɛ welewelema da mun kɛ ka ci bila faamaw ma jamana ɲɛmɔgɔw ma an tɛgɛ foyi ye jamanaden kɔ ni jamana gana ka kalaya dutigi bɛ se ka fɔ cogo di ko n ka du sen t'a la e ka du bɛ jamana de kɔnɔ donc jamana ɲɛmɔgɔ ne bɛ ci bila o ma le temps u k'u kɔfila an fana na k'an fara ɲɔgɔn kan k'an hakilinaw dɔn jamana bɛ se ka bɔ bolola cogoya min na n'i y'a dan ne yɛrɛ kuma ne ko n ko jinɛ 5 de bɛ ne fɛ jinɛ muso na jinɛ cɛ 1 jinɛ 1 bɛ se ka cɛ 100 kɛlɛ ni y'o ne n'a ɲɔgɔnna caman k'o fara dɔnnikɛla tɔw kan donsow y'an ka kɛlɛkɛla kɔrɔ ye ni an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi ni kɛlɛ ma se ka mun ban ala deli b'o ban depuis an kuntigi ka taa na jinɛw ye kɛlɛ kɛ donsow yera mun b'an bali k'a kɛ an yɛrɛ ka taa na bi a gwana mɔgɔw ko anw mais bɛɛ dun dafalen bi yan ni mun mɔkɛ kun tɛ mun ye o fa kun y'o ye dɔɔni kɔnɔ a kɛra cogo o cogo dɔ tɔni bɛ bɛɛ ka so donc faamaw k'u kɔfila an na k'an yɛrɛ lajɛ k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an se kɛ bani bɛɛ se tɛ ko wɛrɛ i ka dɔn ko n'i ka seko ye karamɔgɔ lasi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka dɔn ka sigida maa bɛɛ lajɛlen fo i ko jinɛ 5 bɛ lasi kelen fɛ o tɛ kuma kura ye an y'o mɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ bi tɛ olu dɔw bɛ se ka danɔ tigɛ bon danɔ tigɛ mun b'o la n y'o f'i ye kuma kɔnɔ ko jinɛmuso 4 jinɛ cɛ 1
n'i y'a mɛn jinɛ gundo fana don n'i y'a mɛn dɔɔni gundo don ka jinɛ ninnu ta u tɔgɔ ma k'u fɔ a man di ye parce que gundo don hali ni jinɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ mago dilan a b'a dilan gundo la a bɛna fɔ ne ye gundo la nin karisa ma i ka nin kɛ nin jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni lasi yɛrɛ ye baara kɛ jamana ye mais m'a sara mɔgɔ si la o ye n diinɛ ni ŋaniya ye donc o ye mun ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ dɔnnikɛlaw b'u se la dɛ u b'u se la yɛrɛ de parce que i kan'i se kɛ dɔwɛrɛ i den b'a la i mɔden b'a la donc bɛɛ de jɛ don donc ne kɔni bɛ ci bila jamana mɔgɔw ma u k'u kɔfilɛ an na o tuma k'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i se kɛ n'o kɛra hɛrɛ bɛ don jamana kɔnɔ bɛɛ ka hɛrɛ b'o la bɛɛ ka lafiya b'o la Adama Kante. bɛɛ k'i kuloma jɔ n bɛ laturuden 12 fɔ ni tiɲɛ bɛ lasi ka dɔɔni ko la laturu sira fɛ bɛɛ k'a sɛbɛn ɲinan san tɔ a bɛɛ bɛ laturu in kɔnɔ n tɛ laturu tɔgɔ dɔn dɛ n b'a ci cogo fɔ a daminɛ 2 1 2 2 mun bɛ da o kan o ye 1 2 1 2 mun fana bɛ da o kan 1 2 2 1 mun bɛ da o kan 2 1 1 2. Exato. Nasci, amanhã, conhece-me, Marina, Wetaniki, Lula, Relacionai, Corona, Iye Maliyufo, Uremlana, Obana Kariyama, Shekina, Obana Adamama, Andola, Alawutale, Yakogula, Mugolo, Mohabi, Mugwe.
لازم ناسنا جلوني موجود كلمة لازم وظافنا كلنا جنولا كولونا وكولم لاني مرونا ولازما وتنكري يره دوت منا فوني أنا ودار جورا كوني كافكيكا مخاطوفوني مخ دونيرا مخولا دادا نانا كوني مين تماكي كوبا فكيكا لوني كنا مومي ميني علاتيا أنيكا جنوجي نيني دولا نتا يدرون كريه وتكونو نقول أما جفلوكا ناكرا مدوكي نيادو كيبي منارو كيبادا أمرا يوتي لا مووي كاكي أسمان جاكا تماليكا لازم نصر كل ما تيجي جينا كلا ما بوريكو جلو كاجينا إذا كاجينا ما بويلا علىكو فنا سلمي جلا أنا جانجو كبروجنا يفهموها كوفاي وكله وجينا فينا يا فنا لازم نتمه فنا wani jamana ka azumi ta sanin ho indiye ga katani muso ya katani din shande musima jiran ki lasi nishu lazu ولا يوم اللي بين أي فدر ولا فدر ولا زي مقاسوة ولا زي نان فلادنا ولا زي مقاسوة كاي مولا من بجنودنا نصر ينجو
tiɲɛ de la karamɔgɔ Lassinɛ Kamara i Dansɔgɔ an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn hakili la maa min ni ale bɔra kɛnɛ kan sisan ka cɛjuru kɔni lamaga nin ye anw woloden ye karamɔgɔ Seguba Tarawele n k'anw ka Tarawele laka don anw de don dɛ n karamɔgɔ Lassinɛ Kamara hali bi ka na i ma baroda kɛnɛ kan n b'i fɛ k'a dɔn ɲininkali ma bɔ yen koyi n ko jamana degunnen don an ka bɔ degun dingɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ san o san aw bi donsow kɔni fara ɲɔgɔn kan ka dɔnnibaaw fara ɲɔgɔn kan an bɛna ka na nin nisɔndiyaba in kɛ nin bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔ aw yɛrɛ bolo. Arama ni ɲininka o yɔrɔ la n ka foli b'i yɔrɔ la parce que kuma in diyara n ye kosɛbɛ parce que mɔgɔw b'a ye ne bɛ ladala fɔli kɛ ka donsow fara ɲɔgɔn kan dɔnnikɛlaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ Amérique Faransi ka na ɲɛnajɛ in kunbɛn san o san ɲɛnajɛ in ti dɔwɛrɛ ye nin ye Seguba de layiru ta ka laada sigi n ye a k'a ma kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ Bamakɔ bɛɛ k'a sabu kɛ ne bi cogoya min na dɔnni kɔnɔ bi ne man ka to dogo la parce que ne ni dɛmɛ ka kan donc san o san seli mana tɛmɛ selincini ale bɛna ne selimafo ka na sanbɛ sanbɛ bon ne fɛ n'i y'o kɛ dɔnnikɛla ye a kana dɔnni yira tiɲɛni bolo kan mais a ka dɔnni yira magoɲa sira kan donc ne bɛ baara kɛ sigiyɔrɔma 3 mun bɛna ɲɛnajɛw sigi n se ye mun ye k'a k'u ye mɔgɔ minnu fana bɛna ɲɛnajɛ lajɛ n se ye mun ye k'a k'u ye n se ye mun ye ka tila k'o kɛ jamana ye ka se ka tɔɔrɔ bɔ yen parce que ne fɛ n'i ma ɲa san o san i b'i labɛn ka ko mun ma kɔnɔ jamana kan ka o nafa dɔ sɔrɔ filɛlikɛ jamaw san tɛ yen ko ne ma banabaatɔ jugu furakɛ kɛnɛ kan a ma kɛ 2018 salon hali ni namara la wuli o bɛɛ kɛra kɛnɛ in k'a da la yan mɔgɔ fana bɔ ni banajugu b'a la k'a ta tɔgɔma k'a bɔ jamana k'a dɛmɛ ka tila ka hinɛ dɛsɛbagatɔ la ka dugukolo d'a ma bon ne hakili n'o bɛ kɛ san o san bɛɛ bɛ dɔ k'o la dɔ bɛ bɔ jamana ka sɛgɛn na o ye action sociale donnée à la dɛ donc o mun filɛ o ye n'a fɔra dɔnnikɛla bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ o ye jɔyɔrɔ dɔ ye sinon an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na jamana bɛ dɛmɛ mun ta k'a ɲɛsin armée ma k'a ɲɛsin jɛɲɔgɔn wɛrɛw ma ka jamana dɛmɛ n'u y'o dɔnni ta k'a ɲɛsin dɔnnikɛlaw fana ma ko dɔ bɛ kɛ dɛ dɔ bɛ dɔnni kɛ bi komi fɛn wɛrɛ mais hali sisɛ wari tɛ sɔrɔ a bolo bi ka saraka bɔ jamana ye n'o ye don kibaru bɔ ka misi 10 natɔ ye sira kan n karamɔgɔ b'i ma kungo kan dɛ bon o fana bɛ yen o misi 10 n'i y'o saraka fɔ a bɛ fɔ k'i ta ye sogoko ye ou bien wariko mais misi 10 mɔgɔ 100 man'o dun o don barika yɛrɛ o bɛ dɔ ɲɛ jamana ye k'a sɔrɔ a ma se dɔnni yɛrɛ yɔrɔ ma donc dɔnnikɛla bɛ yɔrɔ min na bi bi in na n'i ye dɔnni yɛrɛ yɛrɛ fɔ fɛn 2 k'i nafa ka mɔgɔ wɛrɛ nafa e nafa ye min ye fɛn min bɛna d'i ma o ye nafa de ye u bɛn'i sɛgɛrɛ ka fɛn d'i ma mobili d'i ma ka du d'i ma ni fɛn ma ɲɛ a tigi a tɛ se k'o kɛ o busantigi t'a kɔ mais mɔgɔw nafa e bɛ ka mɔgɔw mago dilan o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara kɛ jamana ye baara bɛ ɲɛ a bolo donc ne kɔni fɛ dɔnni kɔnɔna na an bɛ san laada baara minnu kɛ ne ta ye ka mɔgɔw ladiya ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye ka hɛrɛ kɛ jamana ye k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni ko wɛrɛ ye donc n ka foli bɛ gɔnifɔ Seguba Tarawele k'o fara yɔrɔ ni marisa yɛrɛ ma mun tɔgɔ fɔ a bɛɛ de ko don parce que ninnu de b'a to dɔnni bɛ barika k'o diya don i yɛrɛ la n bɛ fɛ k'a dɔn i yɛrɛ da i yɛrɛ fɛ ko jinɛtigi Lasi o b'a jira k'a fɔ i ka baara 100 sarada la a 100 bɛɛ bɛ kɛ ni jinɛ ko ye tabarikala maa ni jinɛ bɛ baara cogo di maanifin ni jinɛ bɛ baara cogo di arama ni ɲininka o la nin ye question gɛlɛn ye tɛmɛden kɛnɛ kan bi parce que ko dɔ kɛlen bɛ ka diɲɛ kamana gan yanni ka se jinɛ ma bɛɛ b'a dɔn k'ala bi mais su ni tile mɔgɔ bɛ sɔsɔli k'ala la
fɛn bɛ ala ka sebaya kɔnɔ o man ka bonya mɔgɔ ka hakili ma jinɛko de ka bon mɔgɔ hakili ma bi kosɛbɛ parce que k'a d'a kan a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye jinɛ a ka dɔn ta ka bon hadamaden ma mais normalement ni mɔgɔ bɛ jinɛko faamu bi mɔgɔ kan ka jinɛko faamu ne lasi ma kelen u b'a fɔ ko ne ti fɛn ye a mais ne dun bɛ mɔgɔ kungo ye cogo di ne kumara tɔw ma fɔ k'a bɔ k'a bin fini b'a la k'a bɛɛ fɔ k'a ban n'aw ye fila ni mais aw ka fini tɛ kelen ye n y'a fɔ a bɔra ka bin grec o kɛra grec voilà donc ka tila a ma ɲɛ a ye avion ta ka na lajɛ an logera tun bɛ hôtel nord sud la nin bɛɛ tɛmɛna ne de tora kɔrɔbɔli de la fo ka na ko kɛ tan ne yɛrɛ ye jinɛtigi mais ne tɛ jinɛ ye dɛ ne ni jinɛmuso 4 de bɛ baara kɛ ni jinɛ cɛ kelen n'i ko sisan ko kɔrɔn fɛ jinɛw b'a jira ne la o saraka ye min ye o baara min kan ka kɛ o b'o jira n na o b'o laturu jira n na o b'o ala tɔgɔ jira n na ala tɔgɔ bɛ ne bolo yen de ko 1 ni 2 fo ka taga donc jinɛ filɛ nin mɔgɔ mɔgɔ i dara ala ko la i bɛ da jinɛ ko la parce que ala ka danta fɛn dɔn mais ala ye barika don hadamaden na ka tɛmɛ jinɛ kan mais dɔɔni kɔni o tɛ jinɛ ni mɔgɔ cɛ dɛ jinɛ bɛ se k'i yɛlɛma k'i kɛ a b'i kɛ yiri ye a b'i kɛ bagan ye a b'i kɛ hadamaden a b'i kɛ terikɛ yɛrɛ ye ka n'i sigi fɛ ka baro kɛ komi ne filɛ cogoya min na aw yɛrɛ filɛ nin n'i ye mɔgɔ 100 o 100 sigi bi e sigilen bɛ i ka so e bɛ ka bɔ teli la o de bɛ k'o lajɛ a ka so o ma kɛ jinɛko ye jinɛko donna na bawo an bɛ baroda kɛnɛ kan ka bɛn nin wagati ma yarɔ farafinna ni farajɛla fɛn fɛn bɛ bi k'a fɔ i bɛ jabara in kɔrɔ an kɔni bɛ ka baro min kan bɛɛ tɛmɛ so bɛɛ fɛ tabarikala o jinɛko don an yɛrɛ da bɛnna ma ko tɔw ye jinɛ ye tɔw ka ko kɛta ni jinɛ ka surun kosɛbɛ tɔw tɛ janfa fɛ n'a b'i janfa a b'a f'i ye fana jinɛ fana bɛ ten n'a t'i fɛ a b'a f'i ye k'a t'i fɛ n'a b'i fɛ a b'i fɛ karamɔgɔ bɛ ala yɛrɛ ka maaya la yan ko ni i kɛra o ma taabolo ye ko jinɛ ni mɔgɔ don dɛ voilà ko nin ye jinɛtɔ mɔgɔ ye kan numu b'a ye a b'a f'i ye piyan o y'a bannen a tɛ ko mara a kɔnɔ bon o de ka di ala ye i bɛ mun na i ba la o i t'a la sinon jinɛ filɛ jinɛ ye kabako bɛɛ jira depuis lawale depuis an kuntigi ka wagati kisi nama b'a ye jinɛw y'o dɛmɛ kɛlɛ la sinon a kun kɛlɛ bɔra mɔgɔw ka dɔn ta la ni jinɛw kun mana fara ko k'a tɛ bɛn o mais mɔgɔ ye ko dɔn i tɛ ko dɔn komi jinɛ dɛ mais hadamaden ye jinɛ mara o ye masa solomani mais a bɛ sa tuma min na a t'o dɔn n ko jinɛw de y'a fɔ a ye donc jinɛ ka dɔn ta ka bon ni jinɛ bɔra ye ou bien i ye jinɛ baara dɔ kɛ a b'i dɛmɛ hadamaden mɔgɔ ɲuman b'a la mɔgɔ jugu b'a la jinɛ fana bɛ ten ɲuman b'a la juguman b'a la sinon i ye baara o baara kɛ hali n'i donna kaliwa la ala tɛ jigin ala bɛ jinɛw de yamaruya ka dɛmɛ i haju la k'a duwawu jaabi n b'i fɛ fana k'a dɔn baroda kɛnɛ kan welewelemada ka jumɛn b'i bolo bi ka kɛ jamanadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɔnnibaw jamana ko la i bisimila arama n'i ye ɲininka o yɔrɔ la o diyara n ye kosɛbɛ parce que hali mɔgɔw ka du kɔnɔ bi n'aw ma bɛn k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya bɛ don du kɔnɔ kuma tɛ jamana ma cikan bɛ ne bolo k'a lase dɔnnikɛlaw ma ayi ni kɔni ye cɛ o cɛ ye muso o muso ye dɔɔni kɔnɔ ko dɔnnikɛla a t'a bɛɛ dɔn mais a bɛ dɔ dɔn dɛ donc bɛɛ bɛ mun dɔn ye n'an y'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ belebeleba kelen ye ka se ka jamana dɛmɛ k'aw yɛrɛ nafa mais ni bɛɛ tora n'i ta ye a bɛ gɛlɛya dɛ donc n ka ci bɛ dɔnnikɛla cɛ n'a muso bɛɛ ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ kɛ mais yɛrɛma tiɲɛ ka fisa dɔnnikɛlaw bɛ yen bi se b'u ye ka ko kɛ jamana ye u tɛ sɔn dɛ ko parce que jamana tɛna dɔw ye dɔw bɛ yen bi olu fana bɛ k'u ta kɛ dɛ
gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ la bi kɛlɛ bɛ yen mɔgɔ ye ne wele a ko a b'a fɛ ka a gɛlɛyalen d'u bolo bi a b'a fɛ ka fa tiɲɛ lada la tile k'o sɔnni kɛ ko yali jinɛko de don ale bɛ ka siran yali basi b'a la n k'a kɛra k'a to gɛlɛya mun kɔnɔ ala ɲɛ b'a la kira ɲɛ b'a la a bɛ ɲa faso ko don dɛ o y'o k'a faso ye mɔgɔ wɛrɛ t'o kalama o yɛrɛ de y'o bɔ a yɛrɛ la k'a ka ladalafɛnw ɲini ka t'o baara k'a yɛrɛ bon an camanba min bɛ bamakɔ yan bi mali kɔnɔ yan bi n'an bɛ o ɲɔgɔnna dɔɔni kɛ a bɛ fana bɛ kɛ sababu ye mun bɛ jamana dɛmɛ ani mun bɛ ka da o kan jamana ɲɛmɔgɔw hakili la ka daminɛ heure min na ka na TMD ni télé privé tɔw fan o fan dɔnnikɛlaw bɛ tile ka bɔ su ni tile bɛɛ dɔɔnin don bɛɛ jɔyɔrɔ dɔɔnin don bɛɛ siyɔrɔ dɔɔnin don o tuma u fana ka jɛ ka s'an ma k'an fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ k'an se kɛ parce que n'o kɛra a bɛ barika don jamana kɔnɔ o tuma dɔnnikɛlaw fana ka dɔnni tɛ kɛ dɔnni dogolen ye parce que sisan an ni cɛ kelen bɔra sa ka koba dɔ kɛ o kelen tɔgɔ bɛ fɔ ka sɔrɔ o ɲɔgɔn 100 bɛ mali kɔnɔ yan donc dɔnni tɛ bolo kelen kan bɛɛ n'i jɔyɔrɔ i bɛ dɔ dɔn dɔ bɛ dɔ dɔn donc u ka s'an fana ma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma soit ne mun filɛ ka kuma ne ye ko dɔ dilan ma se fama ma o fɔra n ye o ne ko dɔ dilan donc ka d'a kan o ye dusukun ni ŋaniya de mais n'i ye dɔnni ɲuman ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ ŋaniya ɲumantigi dusukun ɲumantigi hakilina ɲumantigi baarakɛla dɔnni tɛ ɲɛ baara kɔ dɛ si ɲɛna ani kungo kɔnɔna n ka foli bɛ donsow ye a tigɛra da o da kan bɛɛ ko donso parce que ka d'a kan o y'an ka laada kɔrɔ ye depuis lawale fo bi donso bɛ donsoya la o tuma jamana a sera wagati ye u k'u kɔfila an na hali bi u ye dɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kan de n bɔra a kalama mais hali bi faranga tɔ bɛ yen parce que ni ko ma ban faranga ma ban dɛ faranga ma ban donc jamana ye barika jamana ye barika ye dɔnnikɛ jamana ye mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na an bɛ k'a dilan mɔgɔ ye jamana wɛrɛw la donc an kan k'a dilan an yɛrɛ o tuma an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ la k'an bɔ a kɔnɔ amina dansɔgɔ waati kɔnɔ dakuru ɲɛ damadɔ min ni o sɔrɔla karamɔgɔ Lasinɛ Kamara ka bɔ a yɛrɛ jabala la i k'a dɔn Mandenka don bi a bɛ Bamako sigi la a yɛrɛ dagayɔrɔ la Bakɔrɔbabugu ni o fɔra siraba kelen don o bi dɔn jamana a ko a bɛ min ɲini a yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnnibaa wɛrɛw an kana jamana ko kɛ k'a fɔ a m'a bɔ an ye nin ka bɔ bɛɛ lajɛlen koyi n'a sumana a bɛ suma bɛɛ n'a kalayara a bɛ kalaya bɛɛ ala ma sumana ne para
iko nya ira wala cogo mi kilo tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ kilo sa an ka jamana dɔnna ni min ye n karamɔgɔ o ye nin de ye an b'a lajɛ k'an teru hali bi ka don o kuma na bolo wɛrɛ fɛ an bɛ don jitumu keleya